on est baillé. Nous, les quartiers, c'est vraiment nos taillots, on est baillé. Donc, nous avons le problème en ligue. Deuxièmement, c'est bien, à ma foko et à ma foko, on a plastique quelqu'un. J'ai un plastique quelqu'un. Mais malheureusement, bien qu'à en quel la maline a blamandi au premier. Quand on a sensibilisation, des bons piscines, des bons télévisions, quand on a sensibilisation de l'équipe. Il y a la fille, il y a le front. Un équilibre à la norme de groupe de nettoyage, nous avons placé France, nous avons la tout ça pour nous apprendre la propriété. Un chic et sensibilisation, la début entre 1, 2, 3, donc pour dire à la norme, droite et dans gauche, sensibilisation de manière malienne, parce que malien est négatif, malien est jaguar. Ça c'est le deuxième point. Le troisième point c'est, mais il n'y a pas d'usine de transformation. Ça va devenir propre, d'accord, mais avec un dépôt de transit, dépôt là-bas. Mais au dépôt là-bas, c'est toujours transporter le problème. Ça ne servira à rien. Je me dis que qui est une usine de transformation des déchets, plastique fait, non organique fait, au tétéli Kadoumanion au bas âge. Parce que Corbalé nous fait ni le point, mon corbeau fait, marqué, ou du soukatel. Et alors, on et on a des années, et John, et Maolo Osama, c'est toujours des phrases comme ça. Je me dis que on peut déjà commencer la sensibilisation, mais la sensibilisation au très bas âge. Et puis, au moins, nous le changera. On a l'espoir d'Afoko, avec un baramike, à la famille. Corbalou, il est marqué, il est paleni, au Corvaya, aux directions de la Manigake. Mais il est petit, la direction de la Cour, au canon. Et le point final, c'est que l'association Badini, nous lutter contre la saleté. Mon cas m'a bébé en rang dispersé. Mon cas m'a bébé en rang dispersé. C'est ça ma question. Nous sommes en béga habitués qui n'a pas de gérer, n'a pas de manipuler, n'a pas de faire, n'a pas de changer. Mais quelqu'un m'a coupé par le manque. Parce que tu m'as mis ton inina, tu m'as mis la commune. Mais ça sert à quoi finalement? On m'avait amane association. On était association, on a même manié. C'est pour cela que dans le concours, l'association est dans notre association là. Parce que je n'ai pas besoin d'une association pour savoir que nous communiquons. Ne pas gagner avec pas que nous mon association de prendre donc qu'à part qu'à dans la même idéologie, qu'à synergie qui est une activité bien non, mais t'as autant, avec activité auquel nous fait. Là il y a que nous fait avec impact basso. Faut l'un qui les très offrant. N'a pas la longue à vous fourrant, qu'à la qualité que fourrant. Munube environnement barala radio les journaux là anya fois en segena tant que importation be kake duma ko se ka je o ya kele bo anya bala sa dongo do sa amuso ami do farla be je de la machine ni ambe ka je de la sa ko wori be soro jila ka yere deme donc mais anta do farani ko ambe ka je mu fana dilan ka fere no manani charger fara no be ka take chieli fa be take kasara e fo do ni be to ala amuso anto do donc aka ngo fana ni jatemina akola aka no fana borani meru parce que problème e mu ame nyama ta ka blanga dans la set ame manano tomo mais dépôt de transit ko anya fo ansegena dépôt de transit dépôt de final ko be bamakola tant que olu fɛn dɔw ma ɲɛnabɔ an mago bɛ Bamakɔ jɛya mun na a tɛ kɛ seli tɛmɛnen kɔrɔ ou bien ni bi suguba mɔgɔw jiginna wula fɛ aw ka taa suguba lajɛ ɲama hakɛ mun bɛ bɔ suguba kɔnɔ c'est trop mais suguba kɔnɔ miliyari mun bɛ sɔrɔ tile kɔnɔ c'est trop donc n'u y'o dɔ bɔ la k'o kɛ ka Bamakɔ saniya Bamakɔ bɛ saniya na u da sera dɔgɔtɔrɔso ni fɛn o ma c'est à dire que an ka fossé kɔnɔnaw mais ne bɛ mun fɔ musaw bɛ hakɛ to ha mais a yɔrɔ nɔgɔlen fɔlɔfɔlɔ ye anw de ye mais yɔrɔ ka saniya fana ni anw musow de don n'aw sera ka musow sɔrɔ ka don aw ka da fɛ cɛw bɛ tugu an nɔfɛ ni an ye ɲama dalajɛ a cɛli ka ni poubelle ka na ni camion ye k'a ta brouette kɔnɔ cɛw bɛ se k'an dɛmɛ a la mais ne b'a dilan sisan e b'a nɔgɔ yan fɛ i mara kuma karisa e tubabuya ka da ye
donc idée mun ba an kunkolo la tant que ni an ma o de changer an mago bɛ saniya mun na an t'a sɔrɔ Bamakɔ kɔnɔ mais kɔni manani ko kɔni an ka kɛlɛ fɔlɔ kan ka kɛ de ka interdiction in kɛ n'o kɔni kɛra o bɛ caman bɔ a la. Tout d'abord an bɛ ministre fo vraiment emploi du temps chargé bɛ cogo o cogo a bolila ka na an ka conférence présider an bɛ comité d'organisation bɛ fo an bɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɔra ka na assister conférence la an bɛ fo an hakilina ye jumɛn ye au fait bi n'i y'a ye an y'a ta sachet plastique parce que an b'a ye Bamakɔ yɔrɔ bɛɛ n'i bɔra yɔrɔ bɛɛ i bɛ min ye o ye plastique ye donc o de y'a kɛ an y'o thème ta an bɛna kuma a kan parce que aujourd'hui n'i y'a ye kɔlɔlɔ caman bɛ ka sɔrɔ bana caman bɛ yen c'est à cause des sachets plastiques donc o de y'a kɛ an kan ka lutter contre les sachets plastiques et pour cela il faut une sensibilisation de la population, il faut une prise de conscience de la population. Donc, sachet plastique, c'est pas bon, ça nuit à notre santé et ça nous crée toutes sortes de maladies. Oui, Malikoro pour mon combat d'abord, amène la sensibilisation qui amène aussi comment plastique en même temps, amène yira ko plastique, amène se ka recycler, amène se ka ko chama, amène se ka fen chama ye, ka ba yelema ka ke fen chama ye. Donc, ka tagale ñamfe on va aussi, pourquoi pas ne pas interdire le plastique au Mali. C'est interdit, appliquer les lois qui sont là et vraiment chercher des sachets dégradables pour lutter contre les sachets plastiques. Aujourd'hui, Amseka for Association Mali Propre et comment dire ça, à créer un amame, mais un gouvernement américain boulot du Nord. Ka barake ka population sensibiliser ka plus de conscience que ani ONG aussi na lasma. Ayiwa tout d'abord n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen association Mali Pro Mon Combat commission d'organisation de la quinzaine n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen n'aw presse mɔgɔw yɛrɛ effectivement bi ye quinzaine activité dɔ ye n'o bɛ ta quinzaine édition 26nan na donc an nana sɔgɔmada in na ka n'u ka cérémonie kɛ donc u ka comme ɲinan ta 5 juin thème bɛ combattre la pollution plastique bɛɛ b'a dɔn bi k'a fɔ ko manani kɔlɔlɔ ye mun ye an ka dugukolo kan manani kɛlen bɛ ka dankari lase an ka jiw ma an ka kungo kɔnɔnaw ma hali an ka baganw an'an yɛrɛ ka kɛnɛya yɛrɛ la donc an nana bi ka na o baara ninnu kɛ pour que ka mɔgɔw sensibiliser k'a f'u ɲɛna manani kɔlɔlɔ ye mun ye a ka se k'a faamuya k'a fɔ ko manani ma ɲi mɔgɔw ma donc n bɛ association Mali Propre Mon Combat fo u ka don o don wuli ka jɔ la vraiment u b'an dɛmɛ kosɛbɛ an ka baara la parce que n'i y'a ye u bɛ ka sensibilisation kɛ u ka kumaw bɛ ka taga yɔrɔw la donc mɔgɔw bɛ ka conscience sɔrɔ dɔɔni dɔɔni donc n ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ani AEDD directeur n'a ka baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn sera kɛnɛ in kan yan nɔ bon conférence in kɔfɛ laɲini min bɛ ne fɛ o de ye hali bi maliyɛnw an ka wuli k'an jɔ parce que assainissement ni environnement baara tɛ département dɔrɔn ye bɛɛ de jɔyɔrɔ b'a la ni an b'an ka sigida lakana bɛɛ de kungo don donc an ka wuli k'an jɔ ani an ka saniya n'an b'o sabati fana o ye bɛɛ de kungo ye parce que bɛɛ b'a dɔn bi k'a fɔ an ka sigida kɔlɔlɔ caman b'a kɔnɔna na bi tɔɔrɔ caman b'a kɔnɔna na donc n'an jɛra k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka fɛn dɔw caman kɛlɛ walasa mɔgɔw ka walew falen ka tagabolow falen a ka ca ala fɛ an ka sigida bɛ se ka lakana o cogoya la